Dɛmɛsibi jabarani filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ni wagati na aw minnu sigilen don k'an lajɛ an bɛ foli ani tanu di aw bɛɛ lajɛlen ma ka yira la ni wagati na an b'an ka jamukan kɔnɔ n'u tɔgɔ ko Dɛmɛsibi ka walanbulu n'u bɛ sigi ne ni Aziz fɛ dɔgɔkun pour que an bɛ se ka kunnafoni minnu min an bɛ se ka kalanw kɛ bamanankan na cogoya min na en même temps ni kunnafoni minnu min an bɛ se k'olu di aw ma cogoya min na aw bɛ se k'o faamuya cogoya min na ka yira la an bɛ se ka fɔ alhamdulilayi bi an bɛ se ka fɔ Aziz ɲuman sira plateau sanfɛ an kɛlen don ka bakuruba dama dama ta pour que an bɛ se k'an da don o la cogoya min na aw ni aw bɛ se k'o faamuya cogoya min na a kana ɲinɛ an ka bɔlɔlɔsiraw fana bɛ i n'a fɔ Facebook Dɛmɛsibi, YouTube Dɛmɛsibi, Instagram, TikTok ne aw tapé Dɛmɛsibi dɔrɔn a bɛ an ka jamukan nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔ kuma bɛɛ lajɛlen na m'o fɔ o kun tɛ dɔwɛrɛ i kɛra Mali kɔnɔ i bɛ Mali kɔkan i bɛ se ka nin jamukan nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔ k'i to i sigiyɔrɔ la cogoya min na n y'a fɔ cogoya min na halisa a bɛ ka a ka jamukan mandi la n'o ye Dɛmɛsibi ka walanbulu ye kalanw bɛ se ka kɛ cogoya min na kunnafoni minnu fana bɛ jamana kɔnɔ a m'an da mɔgɔ la cogoya min na aw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ o la cogoya min na dɔgɔkun an ka ɲɔgɔn sɔrɔ ani Aziz ka jɛ o ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ n y'a fɔ cogoya min na alhamdulilayi Aziz ɲuman sira plateau sanfɛ sɔnni an ka don an ka bi bakuruba kɔnɔ n'a y'a sɔrɔ ni foli ani laseli dɔ b'a bolo sɔnni an ka don ko kɔnɔ na Aziz ni ɲankuma baasi tɛ yen kɔni baasi tɛ yen an bɛ folikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin an lajɛw ma sɔnni an ka don an ka bi babu kɔnɔ na n bɛ bɛɛ fo ka bɛn n'u ka wagatiw cogoya ye ka bɛn n'u sigiyɔrɔw ye ka bɛɛ fo i tɔgɔ ni jamana ka jamana marabagaw fo kosɛbɛ ka wulikajɔw la mɔgɔ fɛn fɛn b'an ka jamukanw partager an b'u bɛɛ lajɛlen fo bɛ Kalifa Kone fo kosɛbɛ ale bɛ an ka pagew la baara kosɛbɛ an ka foli b'a ye an b'a fɔ kosɛbɛ n'a ɲɔgɔnna caman donc n'u ye jamukanw sɔrɔ k'u ka partager u b'an dɛmɛ kosɛbɛ tout à fait an bɛ Dɛmɛsibi yɛrɛ ɲɛmɔgɔyaso fo kosɛbɛ ka baarakɛbaga bɛɛ fo a ye weleya diyara n ye ok halisa Dɛmɛsibi jabarani filɛbagaw émission Dɛmɛsibi ka walanbulu foli ani tanu bɛ aw bɛɛ lajɛlen n y'a fɔ cogoya min na dɔgɔkun an Nasibi Tarawele bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛ se ka kalanw kɛ cogoya min na bamanankan na kunnafoni minnu fana bɛ yen an ka da mɔgɔw la pour que aw ni anw an bɛ se ka faamuyali k'o la cogoya min na bi an ye bakuruba dama dama ta Aziz an b'a daminɛ an ka bakuruba fɔlɔ la n'o ye an ka président ye colonel Asimi Goita ale bɔra ka discours dɔ kɛ dɔgɔkun kɔnɔ an bɛ se ka fɔ discours in a diyara mɔgɔ caman ye fɛn caman fɔra a kɔnɔ na mais e yɛrɛ discours in lamɛn e ye mun sɔrɔ discours na en même temps e ye mun faamuya discours in na voilà bon ka ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ an ye nin de fɔ jama ye ni président ye discours fɛn fɛn kɛ tubabukan na ne t'o lamɛn n'a ko dɔrɔn mes chers compatriotes dɔrɔn ne b'a latɛmɛ voilà parce que ne t'o mɛn munna ni mɔgɔ bɛ i sen da i ka maakɔrɔw sendanɔ la i t'a ka di ɲɛ o ye tiɲɛ ye a misali baden bɛ maintenant discours ka kɛ tubabukan na tubabukan ye tubabu maakɔrɔw sendanɔ de donc n'an ka man sen da olu sendanɔ la ka tila k'a kɛ k'an bɛ k'an yɛrɛ ye donc an bɛ kɛ sira fila tamabaga ye donc tile bɛ gan na o cɛman ye donc an b'a ɲini maliden bɛɛ fɛ ni président ka nin babu ninnu bɛ yen i n'a fɔ kunu wali kuna sini de a kɛra cogoya min na n'i tun bɛ tɛmɛ kariw kɔnɔ bɛɛ ka télé tun bɛ ORTM bɛɛ ka télé bɛ ORTM na ne yɛrɛ y'o jateminɛ ko président bɛ ka kuma mais min kɛra 31 don maa si ma kala don a ɲina ka bɛn n'a ye ni tubabukan mɛnnaw tɛ wa a kuma ma taa yɔrɔ la yɛrɛ mais min kɛra bamanankan na e yɛrɛ k'o lajɛ donc président yɛrɛ kan ka fɛn dɔ faamu ko jamana kɔnɔdenw mago bɛ nin de la nin de ye yɛrɛya ye président ye kuma minnu fɔ a kɔnɔ e y'a mɛn ne y'a mɛn Ayidara y'a mɛn jamana ye mɔgɔbaw a diinɛ mɔgɔw a seko ni dɔnko tigilamɔgɔw bɛɛ y'a mɛn jelikuntiguw ni mun bɛɛ y'a mɛn bɛɛ y'a faamuya wa malidenw duguma école fara ni mun a bɛɛ fana ye nin de faamuya nin de faamuyabaga cayara wa nin de taa ɲɛ ye n t'a dɔn n'a mɛn ɲɔgɔn ye voilà donc ni président bɛ nin discours sugu kɛ a ɲininen don a fɛ a k'a lana fasokan na parce que fasokan ninnu de talen don k'olu kɛ an ka marakɛkan ni baarakɛkan ye nin kɔni na nin bɛ bɛn ni sariya ye mais n'a fɔra ko président ka bɔli k'o ka taa kɛ tubabukan na o cɛ man ɲi cɛn n'a cɛ man ɲi ka taa sɔrɔ ale de y'a tɛgɛ nɔ bila k'an ka kanw kɛra an ka baarakɛkanw ye n t'a dɔn n'an bɛ ɲɔgɔn faamu voilà maintenant an bɛ mun de jateminɛ kuma kɔnɔ n'i bɛ kuma i ka kan na i ka jamana kɔnɔdenw ye i bɛ gundo di u ni i ma ka sɔrɔ kɔkanmɔgɔ t'a kalama président tora kuma na a ko a ye jamana dɔw fɔ ka sɔrɔ ka na fɔ ko jamana dɔw bɛ yen ko n t'olu tɔgɔ fɔ ko hakili b'a tɔ faamu donc an minnu bɛ k'a lamɛn an de b'a dɔn donc an ni président kan ka fara ɲɔgɔn kan ja jugu min banna o ye nin jamanaba in de ye mais n'a tun y'a fɔ tubabukan na sisan tubabuw bɛ t'u sigi dɔrɔn k'a décortiquer pays puissance jumɛn de don directement o b'a ye surtout n'a ko grande puissance o b'a ye k'a dɔ dun na a ye faransi président ta tɔgɔ ma a ye faransi ta fɔ donc dɔ in bɛ se ka kɛ jumɛn ye bɛɛ b'a dɔn o ye min ye donc o bɛ kɛ gundo ye sisan
ale ni anw de bolo u min tɛ tubabu bolo bon nin de ɲinina u fɛ tubabu président n'u ka jamana kɔnɔdenw bɛ sogolo ɲɔgɔn na ten de président ka kuma na président ko jamana in ye yɔrɔ 3 jamana ɲɛmɔgɔw marabagaw minnu bɛ ka mara jamanadenw ani jugu donc jamanadenw de bɛ cɛma ni jamana marabagaw ye jamana kɔnɔdenw sɔrɔ ka fara u yɛrɛ kan jugu fanga bɛ bɔ u bɛ se jugu la mais ko ni jugu ye jamana kɔnɔden sɔrɔ ka fara a yɛrɛ kan ko jugu fanga bɛ bonya k'u bɛ se jamana marabagaw la donc u bɛ dankari jamana na bon e yɛrɛ k'a jɛngɛ i k'a lajɛ i bɛ fɛ i ni mɔgɔ min ka kɛ kelen ye i bɛ fɛ mɔgɔ min ka gɛrɛ i la i bɛ fɛ i ni mɔgɔ min ka ɲɔgɔn faamu jugu kelen ka kɛ aw la ne n'o ma kumakan kelen na e n'o bɛ kumakan jumɛn na n'u ka kumakan kelen de la voilà bon malidenw yɛrɛ k'a ta u k'a da u ɲɛkɔrɔ u k'a lajɛ n'o de fɔ tubabukan mɛrɛ kun dora an kunna fɔlɔ k'a kɛ kodɔn kuma ye k'a kɛ mɔgɔ kalanin kuma ye ko n'i tɛ tubabukan mɛn i ye kunfin ye président kumana tubabukan na président ye kunfin de ya non donc i ɲɛ b'a la o ye wiya de donc mɔgɔ kalanin fɛn fɛn b'i disi gosi ni tubabukan ye carré kɔnɔ a bɛɛ bɛ nkalon kan a tɛ mɛn yɛrɛ u ka kan ka falen n'u ma falen waati bɛ falen k'u t'u cogoya la wa ni waati falenna k'u to o bɛ kɛ ɲugutɔmɔgɔ ye i m'a ye bi n'i ye mɔgɔ invité i ka plateau kan n'a tora ka kɛ tubabukan fɔ ye journaliste bɛ maloya ma u b'a bonya u b'a fɔ ko a kɛ to i ka nin yɔrɔ ninnu fɔ bamanankan na o ye halisa u bɛ k'a tigiw bonya mais ni jamana marabagaw bɛɛ nana kɛ bamanankan ye don o don ne de y'a f'i ye média fɛn fɛn fana ye i bɛ tubabukan fɔla wele i ka média la u tɛ ɲugu tubabukan fɔla la u bɛ ɲugu e yɛrɛ de ka média la parce que u b'a fɔ jamana min ye an faso dafiri k'an faso ci k'an bɔ yɔrɔntanya ka an sun kari ni aw bɛ k'o jamana de défend a y'aw jija aw yɛrɛ ye an t'aw lajɛ médiaw dun mago b'olu ka lajɛ de oui tout à fait o de la an bɛ médiaw bɛɛ fo ka malidenw fo ni média fɛn fɛn bɛ k'a tɔgɔ bɔlen don bi bi in na Mali kɔnɔ alhamdulillah a si ma tɔgɔ sɔrɔ ni tubabukan ye non a bɛɛ bamanankan ye o b'a yira ko ala bɛ baara in na wa ko in tiɲɛ bɛ bange ko kunfin minnu ko minnu ye kunfin ye olu yɛrɛ kun dalen nɔ la ko don dɔ tubabukan ko in bɛ falen mais n'olu yɛrɛ dɔw ma fatu tubabukan mɛnnaw yɛrɛ nana fɔ ko tiɲɛ na ko tubabukan in k'a mɛn o mɛn k'an bɛ bɔ tubabukan mɛn jamanaw fɛ non et puis a tigi m'a fɔ k'a da kan ko k'a munumunu dɛ a y'a fɔ k'a da kan de faransi bɛ ka min kɛ farafin jamanaw la u bɛna dɔw bɛ bɔ faransi ka taga bolo oui Seydou Badian y'a fɔ n t'a dɔn n'a ma ɲɔgɔn faamu voilà donc ko Asimi k'a faamuya ani a kɛrɛfɛmɔgɔ bɛɛ ani jamana marabagaw bɛɛ ko jamakulu kelen tɛ dilan abada n'aw tɛ kumakan kelen na kɛcogo t'a la un peuple un but une fois wiya n'aw tɛ kumakan kelen na f'a ka kumakan kelen de la f'a ka kumakan kelen an ma français ye faransi de la faransi yɛrɛ kɛtɔ ka français ta faransi François premier ko français dɔ bɛ fɔ sanfɛ dɔ bɛ fɔ duguma français du sud français du nord k'u tɛ ɲɔgɔn ka kan mɛn ko faransi ka kelenya k'o bɛ sɔrɔ faransi ka kan kelentigiya de fɛ donc ko fɔ faransi ka kan kelen ta u y'a lajɛ français ninnu sugu fila la min ɲagaminen don ni bɛɛ b'a mɛn sugu kɔnɔ u y'o de ta k'o kɛ français ye ka baara kɛ n'o ye ka jamakulu kelen dilan ka taa sɔrɔ kan 45 de b'u fɛ yen kan 45 a ka ca ni Mali ta ye kan 45 de bɛ faransi kan 13 de bɛ Mali la yan non a ka ca n'an ta ye i y'a ye bon olu sera ka bɛn français kan k'o ta fo ka tila ka na farafin coloniser n'a ye ɲɛ b'a la u ye kan kelen ta min kɛ ka ɲɔgɔn faamuya ka fanga sɔrɔ n'a ye fo ka tila ka na farafinw mara n'a ye bon halisa faransi ye jamana de a tɛ ci a tɛ tilan n t'a dɔn n'an bɛ ɲɔgɔn faamu anw dun filɛ ni ministre dɔ bɛ k'a fɔ ko yan fɛ ko j'ai été là-bas dɔ bɛ k'a fɔ fan dɔ fɛ an ka kan yɛrɛ ye nin bɛ ka kuma bamanankan na nin bɛ ka kuma tubabukan na fa dɔ fɛ dɔw ko ko fɔ marakakan donc aw fara-faralen don n'aw fara-faralen don ani maa min jɔsɔlen don ɲɔgɔn na n'aw sera o tigi la o b'a yira ko ala ko ye nkalon de ni africains sera faransi la o b'a yira ko ala ko ye nkalon ye o to nin cogoya la kɔni a tɛ se ka kɛ kɛcogo foyi si t'a la parce que farafinw fara-faralen don farafinw tɛ ɲɔgɔn fɛ o de kɛra sababu ye tubabuw bɛ farafinw ta k'u utiliser ka wari ladon yɛrɛ tubabuw kun ka farafin ninnu bolola sɔn k'u bila ka n'u faso la t'a dɔn n'an bɛ ɲɔgɔn na bien an dun y'a ye tile filanin na malikura taasira 2 daminɛna ministre bɛ ka kuma bamanankan na hɔrɔn kɛlɛ ma kɛ président yɛrɛ kumana bamanankan na kɛlɛ ma kɛ kanko gulonnen don min sisan population kɔni bɛ bamanankan in na sa a bɛ population yɛrɛ kunna de n'a falenna waati min na n t'a dɔn n'an bɛ ɲɔgɔn faamu kanko feereke yɔrɔ ye jumɛn ye sisan mun de la halisa journal de 20 heures bɛ ka na français la o kumana journal in bɛ ka kɛ jamana wɛrɛ de ye wa walima a bɛ ka kɛ maliyɛnw de ye président yɛrɛ kumana kan min na journaliste b'u yɛrɛ fisaya o kama mun na non a kan ka kɛ i ɲɛ b'a la complexe b'a la bon
n'i y'a ye tuguni a bɛ k'i kɔnɔ wale la k'a ka di an ka jamana marabagaw ye k'an ka kan fana ka ta wale la n'i y'u ye ka nin fɔ ta a bɛ k'i kɔnɔ i n'a fɔ a ka d'u ye a man d'u ye ne de y'a f'i ye bi n'a tun ka di jamana marabagaw ye jamana in kan ka don ba la jamana in kalan ka kan ka kan na jamana in ka y'an ka diɲɛ fan bɛɛ k'a ye bi tun tɛ Mali sɔrɔ français la bi tun t'a sɔrɔ ko français ye langue de travail ye Mali tun tɛ jɔda foyi di français ma français ye jɔda jumɛn de di anw ka kan ma a tɛ yen a tɛ yen français ye jɔda jumɛn de di langue africaine dɔ ma a fɛ yen ça n'existe pas a tɛ yen place foyi si tɛ langue africaine bolo constitution française kɔnɔ mais constitution malienne bɛ jɔyɔrɔ dɔ di langue française ma mun na ça veut dire que halisa anw negelen d'u nɔfɛ bon hali b'a jate minɛ kanu na min jarabilen don kosɛbɛ o de sɛgɛlen don ale de b'a bingawuli bɛɛ kɛ walasa dɔ in k'ale ta reconnu i ɲɛ b'a la anw bɛ bingawuli bɛɛ kɛ walasa faransikanw de reconnu mais faransi mako foyi si t'anw ale reconnu an ye faransi reconnu o faransi bɛ yen an m'a reconnu o a bɛ yen f'an fana ka o de faamuya an kan ka se k'o de kɛ donc jamana autorités kan ka bɔ ka jama la nusɔndiya kow kɛ u ɲɛnɛ k'a sɔrɔ yɛrɛ tɛ quoi o kɛlɛw tɛ taa ɲɛ an k'a kɛ siɲɛ kelen bani olu bɛ sira min kan de ye fɛn bɛɛ da ka di autorité ninnu na f'u k'a fɔ k'u bɛ segin n'u segira maliyɛnw yɛrɛ ka jɛ tubabuw tɛ jɛ o kɔ wa a b'a dɔn tubabuw tɛ dɛsɛ o la parce que président yɛrɛ ko ten ko ni juguw sera ka population fara u yɛrɛ kan don o don k'u bɛ se jamana ma wa an b'a jigiya o tɛ kɛ parce que an b'a faamuya donc u ka sɔn a ma kow ka na an ka kan na u n'an bɛ gulo ɲɔgɔn na ten de wa an bɛ se ka don ye ten de an b'o de ɲini u fɛ maintenant président ka discours minnu bɛ kɛ an bɛ mun de jate minɛ discours kunfɔlɔw bɛ kɛ tubabukan na a bɛ sɔrɔ ka jamana maakɔrɔw wele k'a fɔ bamanankan na mais o bamanankan mɛnbaga bi caya n y'o f'i ye maintenant jateminɛ jumɛn de bɛ ko in kɔnɔ i b'a lajɛ n'i bɛ fɛ ko ka kɛ kosɛbɛkoman ye a ka mɛn nin na a ka don ye i b'a kalifa jɔn ninnu de la mɔgɔkɔrɔbaw wa denmisɛnninw mɔgɔkɔrɔbaw n'i b'a fɛ ko min ka taa yɔrɔ jan a ka kɛ ko ɲɛnamanba ye barika ka don a ko tɔgɔ la i b'a kalifa denmisɛnninw de la wa mɔgɔkɔrɔbaw i b'o kalifa denmisɛnninw de la o de la dɔnniya fɛn fɛn dɔnna tubabu la pour que a dɔnniya kana tunu u y'a lana école la denmisɛnninw b'a kalan ka yɛlɛ n'a ye oui tout à fait jamanaw ka jamanaya a bɛ kalan école la denmisɛnninw kun u bɛ kɔrɔbaya n'a ye jamanaw ka culture u b'a kalan denmisɛnninw kun école la u bɛ yɛlɛ n'a ye jamanaw ka diɲɛ dɔnniya bɛɛ la i ma ye dɔnniya bɛɛ bɛ kalan école la o de la farafin tɛ école nafa dɔn école ye dɔnniya marayɔrɔ de mais dɔnniya papaga t'anw ka école so la min kan ka mara mun na parce que dɔnni t'anw na dɔnni t'an bolo ne de y'a f'i ye a fɔ fili la fan bɛɛ i t'i malo dɔnni tɛ farafinna la ni dɔnni tun bɛ farafinna la farafinna tun tɛ kɛ ten ni dɔnni tun bɛ farafinna la farafinna tun bɛ kɛ jamana ye diɲɛ kɔnɔ ou bien continent ye diɲɛ kɔnɔ diɲɛ bɛɛ bɛ min fɔ dɔnni tɛ farafinna la darɔ na bɛ ɲɔgɔn faamu maintenant i b'a lajɛ n b'a misali fila ta k'a yir'i la faransi n'u bɛna drapeau d'u ka joueurs ma ka taa ballon tan Macron bɛ kuma n'u ye a ka kan de la ni Macron ni u ka dugu mɔgɔkɔrɔbaw bɛna ɲɔgɔn ye a bɛ kuma n'u ye a ka kan de la donc o b'a yira an bɛɛ de ye kelen ye jamanaba fɛn fɛn bɛ yen ten don mais an y'a ye président tun bɛna drapeau di équipe nationale ma président kumana tubabukan de la bon drapeau dira maa minnu ma tubabu tɛ u ma bɔ tubabu la Emmanuel Macron balima t'u ye u si tɛ yen ko min parent dɔ ye Victor Hugo ye a tɛ yen François Nicolas Sarkozy o balima foyi si t'u la mais e bɛ i ka o dolancila olu la timinandiya cogo di tubabukan kɔnɔ a f'u ye a laɲininen don aw fɛ aw ka na ni farafinna ni jɔnjɔn ye aw ka kan ka na n'a ye aw ka kɛta de don an b'an seko na an damayira bɛɛ kɛ aw ye walasa aw ka na n'a ye ka u la nisɔndiya kumaw f'u ye ka u hakili jigin jamana na ka layirubaw ta u ye k'u bila ka taa a banna o dɔrɔn de bɔra mais ni président ye olu yɛrɛ la encourager français la sisan o bɛ mun de yira an na donc denmisɛnninw aw bɛ latiminadiya tubabukan na o kɔrɔ ye mun ye président yɛrɛ bɛ kuma n'aw ye tubabukan na donc aw kan ka tubabukan de mɛn donc aw bɛ complexer tubabuw la o b'a yira don nataw la Mali bɛ laban Faransi bolo o ye erreur de Mali marabaga bɛɛ tun b'a kɛ depuis kunu fo bi donc an bɛ fɛ Asimi ka bɔ o kɔnɔ erreur de don mais an m'a jigiya a bɛna a falen
an yɛrɛ min ka kɛlɛ kan ka kɛ an yɛrɛ ye bonya fɛn fɛn bɛ Mali kan bi diɲɛ kɔnɔ foyi si tɛ yɛrɛ ye kɛlɛ dɔrɔn de o la ne y'a f'i ɲɛna ka tɛmɛ fɛn damadɔni bɛ yen mɔgɔ fɛn fɛn b'a défend diɲɛ kɔnɔ a bɛɛ bɛ bonya sɔrɔ mɔgɔ fɛn fɛn bɛ jamana kan défend i bɛ bonya sɔrɔ mɔgɔ fɛn fɛn bɛ jamana kalan défend i bɛ bonya sɔrɔ mɔgɔ fɛn fɛn bɛ jamana ka yɛrɛtigiya défend i bɛ bonya sɔrɔ mais mɔgɔ fɛn fɛn bɛ yen k'i bɛ wali jamana ka yɛrɛtigiya défend i faso la i bɛ nafolo sɔrɔ diɲɛ b'i ye nka i laban cogo t'i ɲɛ wa i bɛ kumasulu de sɔrɔ n b'a misali d'i ma journaliste dɔ tun bɛ Mali la yan nɔ Serge Daniel a kɔni bɛ yala yala la farafinna ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ fɛn fɛn bɛ yen k'u tun b'u disi gosi ni Faransi ye Mali la a bɛɛ kɛra ɲugutɔmɔgɔ ye bi sans exception o kɔni siga t'o la n t'a dɔn n'an bɛ ɲɔgɔn faamu i y'a ye mais comme mɔgɔ fili ɲama tɛ yen wa tubi fana ma datugu an b'a jigiya mɔgɔw bɛ segin ka na cɛ ma maintenant ni président bɛna kuma ni maakɔrɔw ye a bɛ kuma ni olu ye fasokanw na k'olu k'o mɛn a bɛ fɛ ka min fɔ bon normalement ko in yɛrɛ kan ka kalifa denmisɛnninw de la président kan ka kuma ni denmisɛnninw de ye bamanankan na n t'a dɔn n'an bɛ ɲɔgɔn faamuya o de la i b'a jate minɛ an ka maakɔrɔw b'an ka kan mɛn ka ban bon ni président kɛra duwalen ye sisan ka to k'an ka kan don équipe nationale denmisɛnninw kun na k'a don ni ani écoledenw ye ɲɔgɔn ye k'a d'u kun na donc u b'a ye an kan ka baara kɛ n'an ka kan de n t'a dɔn n'an bɛ ɲɔgɔn faamuya donc an bɛ an yɛrɛ ye o kɔnɔ wa an bɛ se ka taa ni o miirina in ye yɔrɔ jan o de la n y'a f'i ɲɛna n ko i bangebaaw bɛ sira min kan n'i y'o sira ta k'i to denmisɛnninya la i bɛ tɛmɛ u la donc n'o kɛra dɔrɔn an ka zana in bɛ bɔ ka bin n'i fa yɛlɛla yiri min kan n'i ma se ka yɛlɛ i sigi bɔ ka bin n b'a misali kelen dɔrɔn d'i ma n tɛ taa yɔrɔ jan wali fila n tɛ taa yɔrɔ jan Asimi a fa tun ye tenitigi de Ala ka hinɛ a la o tɛ yan mais ale ye jala min sɔrɔ a fa ma sɔrɔ Sidiki Jabate a fa bɛ fɛn de fɔ kora fɔ Sidiki yɛrɛ y'i sen don kora la Sidiki taara fo diɲɛ yɔrɔ bɛɛ la bi i ɲɛ b'a la ni den y'a sen da a bangebaaw sen da nɔ la a b'o de dɔn kosɛbɛ a ka teli o de la ka diɲɛ ye ka sɔrɔ ka tɛmɛ sira wɛrɛ kan parce que fa ye sɛgɛ min kɛ a ye binga wuli min kɛ ka espérance min sɔrɔ a san 60 den tɛ san 60 sɔrɔ walasa k'o kɛ den san 20 san 30 o y'a sɔrɔ fa ka san 60 espérance b'a la kaban donc ale bɛ tɛmɛ fa la jagoya o de la tubabuw bɛ taga di tubabuw bɛ taa tuma bɛɛ ɲɛ munna parce que olu ka maakɔrɔw ye espérance min d'u la olu bɛ yɛlɛ n'o de ye e m'a ye ni tubabuden kumana f'a bɛ k'i kɔnɔ k'u ye kuma dɔ a da a di dabali kana ban u bɛ kan min f'u ye u b'o mɛn u kɛ ka di ka segin a kan a bɛ n'a fɔ n'an ka denw bɛ kuma bamanankan na i b'a ye fɔ mɔgɔw b'a fɔ ko han sakɔrɔ kan bɛ nin den fitinin da dɛ parce que a ka kan de don mais si c'est en français c'est le contraire a tɛ se ka fɛn foyi fɔ a ma fɛn min durusi i y'a ye donc u ka a daminɛ ka an yɛrɛ yira an yɛrɛ la i b'a ye sisan an bɛ tɛmɛ Mali maakɔrɔ bɛɛ la ne de y'o fana f'i ye politicien kɔrɔ fɛn fɛn tun bɛ yen mɔgɔ fɛn fɛn tun bɛ yen ko danbe ko ka d'u ye i b'a ye denmisɛnninw bɛ tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen na n b'a misali d'i ma danbetigibaw bɛ yen jelikɔrɔbaw bɛ yen mais bi bi in na Mali jelikuntigi ye jɔn ye sifinnaka de don i ɲɛ b'a la parce que a b'a dɔn dɛ jelikɔrɔ minnu b'o o fana b'a dɔn n bɛ fɛ dɔrɔn jama ka min faamu n'i bɛ fɛ ko ka yɔrɔ jan sɔrɔ a ka taa joona fanga ka k'a la i b'a di denmisɛnnin de ma i b'a don denmisɛnnin de la ale bɛ taa n'a ye a binga wuli courage b'ale de la n t'a dɔn n'an bɛ ɲɔgɔn ya wa voilà donc jama k'a faamuya o miirina kɔnɔ donc jamana marabagaw n'u mago bɛ nin lutte min na nin lutte in man ka kalifa maakɔrɔw la tuguni denmisɛnninw nin bɛ kalifa an denmisɛnninw de la donc président kan ka yɛrɛya yira an denmisɛnninw de la donc yɛrɛya tɛ yira an na abada ni tubabukan ye n'o tɛ an bɛna tubabukan kanu wa tubabukan kanu na an tɛ se ka tɛmɛ an ka maakɔrɔ ninnu na parce que olu yɛrɛ dɔw kunkolo la olu yɛrɛ ye tubabuw de ye yɔrɔ kelen min b'u la k'o ye farafin dɔrɔn o ye golo ye n'u ko k'u b'o dépigmenter an bɛna fɔ k'u kɛra cɛ produit munnaw ye walima muso produit munnaw o cɛ man ɲi bon yɔrɔ kelen pe min b'u la n'u b'u bolo n'u b'u ka tubabuya yira o ye tubabukan in de ye n'o tɛ foyi tubabuw ka ko sɛbɛkɔma jumɛn bɛ ko farafin b'a la a tɛ yen hali balontan minnu bɛ kɛ a publicité i b'a ye a gulɔ publicité dɔrɔn de bɛ di farafin ma a jateminɛ ne de y'a f'i ye gulɔ wa farafinw yɛrɛ t'a gulɔ sɔrɔ k'a min i bɛ farafinw de ka Heineken publicité kɛ mun tɛ Heineken min e de la ka Heineken ye gulɔ minɛ bolo yan non ne kɔni ma ye tiɲɛna bon gulɔ kirikaraw an b'o de min tile kɔnɔ ka sɔrɔ ka i b'a ye yan gulɔminaw u b'u finnen don kosɛbɛ n'i ka kuma mɔgɔw yɛrɛ sɔrɔ parce que a bɛ n'a fɔ u tɛ gulɔ min a min wagati la quoi voilà et puis u tɛ gulɔ ɲɛnamaw min e bɛ fɛn publicité kɛ e t'a min e b'a publicité kɛ donc a bɛ san
n'a sana a wari y'a tigi de ta ye donc farafinw bɛ kow la ten o kɔni dɔ ta publicité wari a banna o tigi fana b'a fɔ wala alhamdulillah ale ka diɲɛ bɛ ka ɲɛnabɔ oui t'a sɔrɔ i bɛ k'i kɔ tiɲɛ farafinw kan ka bɔ kɔnɔ t'a dɔn n'an bɛ ɲɔgɔn fɔ donc an b'a ɲini jamana marabagaw fɛ n'u ni sifinnakaw bɛ kuma u ka kuma lase bamanankan na kɛlɛ t'a la constitution sɛbɛbagaw u y'u miirina kɔni don constitution kɔnɔ mɔgɔ tɛ se k'o sɔsɔ n'o tɛ san 62 san 63 halisa ko an bɛ taa dɔɔni de kama an ka kan ta u b'a yira a taliko tɛ aw kɔnɔ demi siècle tiɲɛ yɛrɛ la han Luxembourg y'a ka kan ta san 2 de n'o y'o fɔ Inde y'a ta san 20 mais Mali san 60 kama se ka taa esi kan ta ko b'anw kɔnɔ a ka gɛlɛn bon an b'a fɔ k'an bɛ nin espérance don mɔgɔw kunna ko ni mɔgɔ min y'a ye sisan Mali y'a ka kan ta ko non an tɛ se k'an ka kan ta Mali y'a ta san 60 de kɔnɔ o tɛ dɛ an ye san 60 kɛ de an ma maga an ka kan na n'o tɛ an tun b'a ta san 1 kɔnɔ ouais o tiɲɛ voilà donc malidenw kan k'o de faamu président ka discours a ɲɛna maa caman ye ne wele dɔw yɛrɛ ko olu yɛrɛ président la i ka hinɛ de dor'u la quoi ouais n'i yɛrɛ y'a ye i b'a ye président ye nafolo to yen ka jamana de ta quoi n'o tɛ faransi ka a ka mɔgɔ proposer e ye aw de coup d'état kɛ e ka sɔn o ma o y'a bannen de o wariko kuma tɛ f'e ye tuguni o ni mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na a bɛ d'i ma bon mɔgɔ fɛn fɛn tun ye coup d'état kɛ nin bɛɛ tun bɛ kɛ fɛn ye u bɛɛ denw bɛ kɛ fɛn ye u bɛɛ bɔnnaw bɛ kɛ fɛn ye yanni faransi tɛ k'u ɲɛna foyi ye diɲɛ tile bɛ dayɛlɛ u ye mais u y'a ye nafa tɛ o ko in na u y'u faso de ta président ka kuma b'o de yira bon ni nin kuma in de kun nin de don et puis ni kuma barikama minnu fɔra bamanankan na i b'a dɔn ninnu ma fɔ français discours la mais ninnu ti fɔ a la parce que n'i y'a kuma lajɛ président bɛ to kuma kɔnɔ bamanankan na n'a bɛna fɛn dɔ ɲɛfɔ hakili yɛrɛ bɛ sin ka o fɛn misali yira la ten teliya la a b'o ta ka na dɔrɔn i m'a ye fɔ ko kuma dɔ bɛ yen ko n tɛ fɛ k'a fɔ mais n b'o fɔ aw ye aw ka muɲu n'a ka sabali kama donc sirima i bɛ taa sɔrɔ olu sɛbɛnlen t'a bolo donc hakili de b'o ye n b'o bɔ k'o di ninnu ma et puis a bɛ k'a di maa minnu ma a b'a dɔn ninnu ye gundo kalifalaw ye ninnu ye mɔgɔ hakilimaw ye wa ninnu bɛ ko faamu wa ninnu bɛ se ka ko dɔ mɔgɔ kunna o de la ko cybercriminalité loi la ko a y'a ɲɛfɔ diinɛw ka ɲɛmɔgɔw ɲɛna k'u k'a ɲɛf'u ka tɔndenw ye t'a dɔn an bɛ ɲɔgɔn faamu bon kumaw daminɛ na n k'an y'o de fɔ an ko ka cybercriminalité ɲɛfɔ an m'o de fɔ parce que président yɛrɛ b'a dɔn kɔkan sariya de don n b'a fɔ k'a nana 2019 tɛ 2019 bon i bɛ taa sɔrɔ article fɛn fɛn b'a la maliyɛn tɛ yen min ka dilannen dɔ b'a la n'i y'a sɛgɛsɛgɛ kɔni o kuma bɛ an ka juge bɛ taa kɔfɛ ko ka taa former a la pour que u bɛ se ka a ko la tile cogoya min na voilà o de la ni mɔgɔ y'i sen da walimɔgɔ sendanɔ la i bɛ to walimɔgɔ kɔ mais n'i y'i sen da i yɛrɛ ka mɔgɔw sendanɔ la i bɛ ye diɲɛ b'i fɔ siga t'o la diɲɛ bɛ taa ten o de la ne ko n ka kan yɛrɛ ye mais mɔgɔw t'a fɔ voilà donc président ka discours kɔnɔ tiɲɛ tiɲɛ na a ɲɛna bɛɛ y'a faamuya a ye min fɔ kuran kunna a ma se ne ko o traduit mɔgɔ ye min fɔ ne tɛ foyi traduit nin na fɛn o fɛn a faamuyara yɛrɛ de mɔgɔ fɛn fɛn ye an wele k'an fo foli diyara n ye nka u bɛ président de fo parce que président de discours k'a la tiɲɛ don an y'a défend mais foli belebeleba ye président de ta ye an ka ɲini an ka k'an ka transition fɛ walasa jugu fanga ka dɔgɔya Mali ka don ye n'Ala sɔnna a bɛ ɲɛ halisa dɛmɛsibi jabaranin filɛbagaw aw minnu sigilen don nin wagati in na ani minnu bɛ tila ka na anw lajɛ k'a fɔ ko aw bɛ ka jamukan de layɛ n'o ye dɛmɛsibi ka walanbulu n'a bɛ sigi don o don ani Asisi Tarawele fɛ pour que an bɛ se ka kalanw kɛ cogoya min na bamanankan na kunnafoni minnu bɛ yen an ka se k'an da mɔgɔ la aw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ o la cogoya min na Asisi n'an bɔr'o la an bɛ don an ka bakuruba filanan na n'o ye les aigles du Mali ye an yɛrɛ ka kuma na Samata sɛgɛnw an bɛ se ka fɔ alhamdulilayi kunu u ni Afrique du Sud tun bɛ ɲɔgɔn na o ye 2 k'u la 2-0 an bɛ se ka fɔ an nisɔndiyara mais aigle hali sini Aziz mɔgɔ bɛ ka ɲininkali kɛ i b'a dɔn joueur dɔ bɛ yen olu t'a dɔn aigle ye fɛn min ye sporteur dɔ t'a dɔn aigle ye fɛn jumɛn ye minnu fana b'an lajɛ olu fana t'a dɔn aigle ye jumɛn ye an kɔni b'a fɔ sɛgɛn tɔgɔ nana cogoya min na mɔgɔ caman t'a dɔn e yɛrɛ bolo sɛgɛn ko e bɛ dɔ dɔn sɛgɛn ko in na en même temps est-ce que a tɔgɔ fana bɛ se ka falen yan parce que dɔw ye ɲininkali kɛ est-ce que ko an tɛ sɛgɛn bɔ pour que coupe bɛ se ka na cogoya min na bon i b'a dɔn jamana filɛ nin ye ni jamana bɛ baara kɛ ni walimɔgɔw ka kan ye walimɔgɔ de bɛ k'i ɲɛ ye n'a tigi ko min finnen don i k'o finnen don n'a ko min jɛlen don i k'o jɛlen don o misali baden bɛ yen n bɛna misaliw de d'i ma k'an to tubabukan kɔnɔ Burkina minisiri ko n bɛna misaliw de ye i bɛna ye bɔra yɔrɔ min a ko ko Burkina constitution fɔlɔ ko Burkina président bɔra n'o ye a poche kɔnɔ Faransi kana n'a ye wa y'o fɔ
Donc cela veut dire qu'à Burkina. Constitution sous Blaise. A ko France professeur do de bara banco finalisation que pep ka di Burkina bo mo yasiku rek. Bon ko d'ailleurs ko Afrique francophone betabtini. O ba ira abebora ko kan. Awo. Mais clamer naima. Ni ya armée laje. An armée mo be garabu blatande. Oui. O yo ye français la. Aha. Mo mo be anglais ka système ka. O luga armée ba blatan. O ira Angleterre no ni Allemagne no dara Amérique de la. Parce que Amérique ou ka marine sous tege be nogo. Donc ni tege nogo la ka tege nogo len janta iga karamogo yo mai. Donc o ba ka tanya bala gundo fo yure tala. Ouais. Tu vois? Mais allemand olu bu bolo de daele. Polo la tene de c'est historique. Donc il y a bala olu ka histoire d'état. Ko développer mi mai ko bla min kan ko ta ka yele noyi. Otewa. Donc il y a bala fa mo ka boko ngana. Maintenant au église anta fola ko segewa sege ti sega samata andu ma ko samata sege de o ye ka do mo kuna sege ti samata sege minu ka bonko sebe o be fem minu ta o ye badeni fitinu olu sege o rete han olu be soro Amerique nuni Indien fan nun de fe o be badeni fitinu ani danfen do be ko salbagato par dessus abso ko lu deta sege ti sega samata sege rebi i soni gen sama golo la chogodi. Non. Ah, ça va t'as toi de. Mais sega est fait badi. Bon sega minu be Mali fini sans fait. Ani sega mi be chiede ni tayan. Kelinte de. Sega mi be chiede ni tayan o kan jelente o ngone ngene mandelo. O e fitini yere dar na ñu fam. Ah ñu fam. Bon sega mi be Mali coin sans fait. O sega yi Allemagne kono di. Entraîneur do bora parce que Allemagne ne kara jamana folo e. Jien kono mi e Mali ka indépendance reconnue. Tu crois bien Allemagne de do. Oui. Donc auquel Allemand ka entraîneur Allemand ka chedore nana Mali entraîner. A to tu ko Karl. Karl de nato anani dosar d'entraînement kana di Mali Jeroma. Donc ka troka fue ko emblème me jamono wolo ko Mali ka ka emblème dota ka tamashien dota mi me Mali balontana ko fo. Donc Domingo ala ka hina la Salifou Keita. Ouais, Salifou Keita. O soro la ka fo ko me ko yana meta donyini yoro were. Ko ante sege inta shenkele ya. Eglin ta tugo flene Allemagne ka moyo kan ka ke Mali tay. Parce que dosar male bolo sege ne kuma ka. Mo kan. O tum Allemand ni nanu dum. Do directement Salifou na go no ko ka sege inta. Or la ni tra Allemagne ambassade la dugu kono. Ibeta soro sege bain de décembre Allemand ka ambassade kan. Do ko wa Allemand ka signe de do ko. Allemand ne ta do. Ni Allemagne mayota. Sege bain de be Allemagne mawochema. Ouais. Ni Allemand meteme. Aluga armée ga moblu. Ibe sege bain nrole aka. Américain on ta fana e sege yi. Sege mbolu fe. Abina fo ni tara Australie. Soko dobe ko kankuru akukala ka jamba dembla akononati. Oluga tamashen kanguru de. Kanguru de be Australie fembe sans fait. Militaire ka emblème do. Balantana ka emblème do. Kanguru de be pampe. Chien de la tasma menena Australie kungo kono parce que Australie klebe nkosebe an b'a fɔ yan ko kile me Australie a jagate yan ibiga samara bla so kono ni be bɔ dɔrɔn i b'a do ka tɛmɛ Australie olu be samara ni fini bla frigo kono n'u bena bɔ u b'a do ka bɔ n'a ye tellement que chaleur tellement que fundeni be oui Australie wo heure be n'olu sera samara ni pied babi ne be wele français la ko ni pied ni yella ni pied gidron sanfɛ ni ma kuna jab nora la Australie kelengele fem babe Australie la mogo te min do ala bon am teme quoi mogo chama me tegere fo Angleterre ko tegere gente Angleterre ye fagali mi ke jien kono ala kelene bado Angleterre kelengele para fu ne tume Australien fan fe anglais yu fagade ouais nyabala mais comment to kono Australie ko kumar la nanani ouais tout à fait oh nyabala donc oluka emblème oui kangourou di oui ni Côte d'Ivoire là Côte d'Ivoire ka emblème ye samay o de be ballon ta sanfɛ sama de be Côte d'Ivoire militaire ka bere yan Côte d'Ivoire ka papier officiel pempembe sama de baka ouais bon o sama yo olu ye Côte d'Ivoire yɛrɛ taw de e ma ye ko Côte d'Ivoire sama gɛlɛ de be wele ko Ivoire donc o kun be kulu min sanfɛ wo wele sa ko Côte d'Ivoire donc sama gɛlɛw be yɔrɔ min na ouais
Côte d'Ivoire ta bɛ ten. Oui. N'i ye Faransi lajɛ. Olu ta bɛ wele de ko coq gaulois. Coq Gauls. Gaulois ye Faransi siya dɔ de. Faranw fana ye Faransi siya dɔ de. Olu de ka kan ye français. Oui. Maintenant siya dɔ de tun bɛ yen nɔ u b'o wele ko coq gaulois a cɛ ka ɲi couleur caman b'a la. Jɛmanw b'a la bleu ni fɛnw b'a la. Donc olu y'o de ta bleu blanc rouge ninnu. K'o ta k'o k'u ka emblème ye parce que ni a jateminɛ sɛ de b'a yira adamaden na ko baarakɛ waati sera ko sunɔgɔ wagati banna. Ni dugu bɛna gɛ sɛ de bɛ kasi sɛ mago tɛ montre la a bɛ kasi k'a yira ko dugu bɛ ka gɛ wa sɛ bɛ kasi waati minnu na o kɔrɔ ye seli heure bɛ surunya i ɲɛ b'a la donc ko dibi taara yelen bɛ ka na sɛ de bɛ tile kura bɔli yira donc sɛ nafa ka bon kosɛbɛ donc sɛ olu ka emblème ye les coqs. Ouais, on va faire donc olu y'o ta u yɛrɛ fɛ yen mais an ye an ta ta mɔgɔ de fɛ Allemagne de fɛ Guinée ta Sili Guinée ta ye sama de Guinée emblème ye sama de sama in b'u fɛ yen fana sama baden yɛrɛ de tun b'u fɛ yen Guinée kɔnɔ hali u ka président dɔ bɛ yen o ka histoire la u bɛ samako kuma fɔ a la cogo dɔ la n tɛna da dɔ la kosɛbɛ donc olu bɛ don olu ka histoire kɔnɔ oui voilà donc an ka emblème bɔra Allemagne tan de ka na da an ka sɛgɛ kan sɛgɛ bɛ wuraya de yira sɛgɛ sin ka ɲi dɛ oui sɛgɛ sin ka ɲi o de bɛ puissance caman ka tamasiyɛnw ye sɛgɛw ye Égypte fana ka sɛgɛ ani Allemagne ka sɛgɛ tɛ kelen ye Égypte ka sɛgɛ ni Amérique ta tɛ kelen ye Égypte ka sɛgɛ fana b'a dama je crois Tunisie ou Maroc la o fana ta ye sɛgɛ ye oui o fana ka sɛgɛ gɛlɛnnin dɔ bɛ yen ten o fana b'a dama o y'olu ka yɔrɔ kɔnɔ o de ye oui les aigles de Carthage voilà parce que bɛɛ bɛ sanfɛla de fɛ sanfɛ e ma ye ni adamaden dolo yɛlɛla i ma ye ko karisa dolo yɛlɛla karisa kɛra dawulatigi ye dawula ye jumɛn ye i ma ye karisa bɛ daw la a bɛ mɔgɔw daw la ka yaala donc karisa kɛra dawulatigi ye o kɔrɔ y'a dolo yɛlɛla dolo tɛ sanfɛ de ya u b'o de wele ko star o donc n'i dɔnna dɔrɔn fɔ ko karisa kɛra star ye n ko star kɔrɔ de ko dolo dolo awɔ ɲɛ b'a la voilà donc sɛgɛ in origine de nin ye maintenant sɛgɛ in ni Mali kuputa ko tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la ayi non parce que mɔgɔ b'a la k'a mɛnna sɛgɛ samata sɛgɛ est-ce que ko n'a ma falen an bɛ se ka ko parce que sɛgɛ tɛ se ka sama ta parce que dɔw fana ka miirina don ye a sɛgɛ kɔni tɛ sama ta o ye tiɲɛ ye mɔni kupu tali tɛ ɲɔgɔn sira la sɛgɛ bɛ se ka kupu ta awɔ aigle min bɛ u ka maaw sanfɛ aigle yɛrɛ i bɛ kupuni in gulɔ la a b'a ta wa a b'a ta a bɛ se ka ta awɔ o ye réalité yɛrɛ ye parce que i b'a ye aigle in bɛ fɛn minnu ta a ka girin kosɛbɛ kɔnɔ belebeleba de don koyi kɔnɔ belebele yɛrɛ de don bien donc équipe nationale ka ballon tan dɔrɔn o bɛ se ka fɛn in ta maintenant équipe nationale ka ɲinankan na an ye fɛnw ye o diyara an ye kosɛbɛ o b'a yira ko ja an bɛ ka kɛlɛ min kɛ an kelen kumakan tɛ taa yɔrɔ jan mɔgɔw b'a partageli min kɛ mɔgɔ wɛrɛw da dora a la da barikamaw dora kanko in na karamɔgɔbaw da dora a la jamana mɔgɔ kalannibaw da dora a la donc olu tɛ kolankolon ye quoi o tɛ kolankolon ye an y'a ye Mali la ni kɛlɛkɛcɛw tun bɛ taa kɛlɛkɛyɔrɔ la u tun bɛ jeliw de labɔ jeli bɛ kɛlɛkɛcɛw jansa ka taa n'u ye hali sɛnɛkɛyɔrɔ la fɔlikɛlaw tun bɛ taa ni tun b'a ye masakɛ bɛ fɛrɛ ka faga k'a ka jelikɛ jɔlen de to a kɛrɛfɛ oui tout à fait i y'a ye bon olu ye an ka tagabolow de ye o ka ɲi kosɛbɛ an t'a bɛɛ dɔn tagabolo dɔ banganaw bɛ Mali la Burama Sumano an bɛ kala sɛmɛ a la tɔgɔ la an bɛ Mali jeli bɛɛ fo hali minnu bɛ dɔnkili da an b'u bɛɛ fo to yen nɔ an ka culture tɛ tunu an b'u bɛɛ lajɛlen fo n t'a dɔn n'an ma ɲɔgɔn ye donc o y'a ye kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ muguda la olu bɛ ka faso de défend faso kana bin juguw bolo minnu fana bɛ taa ballon-tan la u bɛ ka taa faso de défend e m'a ye u bɛ jamana emblème dessin taa nɔrɔ yan mais u b'a nɔrɔ yan parce que adamaden dusukun bɛ yan de a bɛ fɔ k'u ka ballon-tan n'u dusukun ye i y'a ye bon ninnu ye taamasiyɛnw ye an ye min ninnu sɔrɔ tubabuw yɔrɔ n'o tɛ ko ye yan de hakili ko ye nin de normalement u kan ka emblème yɛrɛ nɔrɔ u yan de yan'u ka taa kɔliw nɔrɔ la u kan ka emblème nɔrɔ u kunkolo de la k'a yir'u la a bɛ n'a fɔ jamanaw bɛ yen n'olu bɛ taa grève la olu bɛ
fɛn wurujini dɔ sɛbɛ dɔrɔn ka a siri u kana dɔrɔn ta baarakɛyɔrɔ la donc n'u ye b'a ye donc u bɛ grève la. U bɛ baarakɛyɔrɔ la bɛɛ grève bɛ yen. voilà i b'a sirilen y'u la. voilà donc ni an y'an ka emblème version wurujini nɔrɔ yan ou bien an b'a tracer an ka gérou bɛɛ yan donc u b'a yira a ye jamana to aw kun na aw ka baara kɛ n'a ye. o fana bɛ se ka kɛ voilà donc an y'a ye ko Mali entraîneur ye Burama Sumano wele ko a kana kuma ni équipe nationale ye. K'a b'a kɛ joli ko Burama Sumano ko ni Mali ko don ko wariko t'a la. O t'a kɛ fu. O miirina in de kan ka kalan an ka école la ni faso ko nana nafolo ko tɛ yen n'i ye nafolo ta dɔrɔn i b'i faso janfa kan ka kɛ ten de parce que n'i y'i faso ta i bɛ nafolo sɔrɔ ouais n'i y'i faso janfa i bɛ nafolo min sɔrɔ e y'i faso bila ka ban i y'o nafolo sɔrɔ n'o nafolo banna sa i bɛna jumɛn de bila ka nafolo wɛrɛ sɔrɔ jamana wɛrɛ t'i bolo. ayi non jamana wɛrɛ kɔni t'i bolo. ɲɛ b'a la an ka kan faso fɛ. kuma sanumanw yɛrɛ b'a yira kuranɛkolow tɛ nka ko kuma sanumanw b'a yira ko faso kanu yɛrɛ ye limaniya dɔ ye. kuma sanumanw de don kuma minnu don barika b'u la. o de la mɔgɔ dɔw ko k'an bɛ to ka na kumaba fɔ ne ko a tigi kɔrɔla ma m'a faamuya kumaba bɛ kuma barikaman bɛ yen. wayi fɛn dɔ ka bon nka barika t'a la. fɛn dɔ ka dɔgɔ barika b'a la. a tigi tɛ danfara dɔn kumaba ani kuma barikaman de cɛ. ne ko n ka kan yɛrɛ ye de o tɛ kumaba ye o ye kuma barikaman de ye. kuma barikaman de ye. voilà parce que min ninnu kɛra u yɛrɛ ye olu yɛrɛ bɛ yen de. e ma ye an bɛ taa tubabu la. maintenant Burama Sumano taara a taara kuma ni équipe nationale ye tubabukan na. a tilala u ye tɛgɛrɛ fɔ a kun ko kuma ɲɛna ko mɛ k'a ka nana ye bamanankan na k'a tun k'a fɔ bamanankan na parce que équipe nationale b'a yɛrɛ ye o de la. o de la ne k'i ma n ko président tun kan ka drapeau di Amadi Traoré ma bamanankan de la. Amadi Traoré e bɛ kuma n'o ye tubabukan na mun na. non tubabukan yɛrɛ kɔni place tɛ yen. non a bɛ bamanankan mɛn ka ban. e k'a ye kɛ Seku Koyita Sissoco Kamori Jabate tubabu tɔgɔ jumɛn b'a la. Jigi Jara. o yɛrɛ n'a ka mɔgɔ langoloya bɛɛ a ye baara kɛ quoi. k'a fɔ a ye baara kɛ kunu. i y'a ye. i tɛ kuma n'olu ye Jigi yɛrɛ ɲɔgɔn bamanan tɔgɔ bɛ yen. e bɛ kuma n'olu ye hali min fɔ Kamori. e bɛ kuma n'olu ye président man ka kuma n'olu ye tubabukan na sa non. donc Burama Sumano ye u jansa a ɲɛna kosɛbɛ. et puis ne tun b'a ɲini komi jeli bɛ tugu kɛlɛkɛcɛw de kɔ ka taa. Burama Sumano tun kan ka bila ninnu ka staff de la ka t'u nɔfɛ. ka taga n'u ye. u ma gagné tan. danbe la ni kɛlɛkɛcɛw tun ye sebaaya sɔrɔ jeliw b'u kunbɛn cogo di kuma jumɛnw de bɛ dugu kun na. ouais tout à fait. y'a ye n'o tɛ miyankala n'olu ye se sɔrɔ dɔrɔn olu bɛ filenni de ta. filenni. u bɛ filenni ta. ɲɛgɔ wa. k'a ta fo k'u ɲɛ fin dɔgɔya. ouais. y'a ye. donc an bɛ gɛrɛ ninnu kunbɛn ten Burama Sumano b'u kunbɛn ni kɛlɛkɛcɛw kɛlen ka sebaaya sɔrɔ u kunbɛn cogo la. match wɛrɛ. oui. a b'a don u kun na tuguni ni kɛlɛkɛcɛw bɛna bɔ tuguni u bɛ bɔ ni u kan ka bɔ ni kuma jumɛn de ye. donc tuma bɛɛ o fadenya kuma ninnu bɛ to ka kɛ u tulo kɔrɔ o yɛrɛya kuma ninnu bɛ k'u tulo kɔrɔ a b'u kɛ ka dusu ta. oui. maintenant n'u cira. kuma jumɛn bɛ kɛ k'u dusu salon. tiɲɛ don. olu ye ko barikamanbaw de ye. donc tiɲɛ na halisa an b'o ɲini jamana marabagaw fɛ ni Burama Sumano bɛ se ka mɔgɔ ninnu lasɔrɔ o ka ɲi kosɛbɛ u k'a bila u kun quoi. Burama Sumano kelen déplacé tɛ problème ye. ayi non kɔni u k'a fɛn dɔrɔn hali n'an yɛrɛ b'an bolo fara ɲɔgɔn kan an bɛ jɔ n'a ye. ou bien an yɛrɛ b'a ta an bɛ taa bila. a banna national ka match bɛ yen a bɛ bɔ a bɛ kuma ni u ye a b'u la galvaniser ka taa. oui. c'est très bien a b'u la encourager. tout à fait. o ye ko ɲɛnamanba de ye. n t'a dɔn n'an bɛ ɲɔgɔn ye. n'an bɛ ɲɔgɔn ye. maintenant an tila ka na ye. bɛɛ taara Côte d'Ivoire. bɛɛ y'i ka tradition fɛnw don ka taa Ghanayɛnw jigira dɔrɔn Ghanayɛnw ye bɛɛ ɲɛfa olu taara n'u ka bawulen sirinin ye donc équipe nationale yɛrɛ ale jigira dɔrɔn ale ye Afrique yɛrɛ représenté siɲɛ kelen Afrique bɛ Mali hymne na cogo min na dɛ hali n'a sɔrɔ a don cogo ni man ɲi mais équipe nationale sina dɔrɔn ka Afrique yɛrɛ de yira ten cogo di u bɔra fɔlɔ ni Bazin de Maliyɛnw ma joie. non bɔra n'o de fɔlɔ. o de yira. o n'o taara n'o ye. mais hali o la o kun ka ɲi parce que o ma bɔ ni sous-vêtement ni fɛn Bazin o kun ka ɲi. parce que Bazin ka di Maliyɛn ye kosɛbɛ. oui oui. o ye ko ɲɛnama ye a bɛ bɛn a bɛ bɛn. maintenant u jigitɔ ka bɔ avion kɔnɔ u jigira ni bɔgɔlan ye c'est ça. oui.
Ivoirien dɔw bɛ ka bɔ ka kuma ko ouais k'u bɛ ka bɔ ni bɔgɔlanw ni fɛnw ye ko i n'a fɔ u nana dɔn de kɛ à droite k'u nana ballon de tan a bɛ tan sous-vêtements ninnu mɛnna u b'o don ninnu clan bɛɛ bɛ évoluer kan kɔ kan de sous-vêtements u y'o don fo ka fa u la. U ka fɛn bɛɛ y'o de u ka fɛn bɛɛ y'o de. Ɲɛ b'a la. An ka ni géreux bɛ déplacer tubabu la u ti veste don u la sɔn tuma dɔ la u bɛ veste. U bɛ kɛ veste la awɔ. Alors tubabu b'u ka culture de don la géreux la ten parce que veste ye italien de ka fɛn dilannen Europe ta de don. Ou bien donc n'an ka géreux fana bɔra ni nin ye est ce que nin y'u bali ka ballon ta. Non. U sera i su dɔrɔn n'o ye terrain kɔnɔ. Non ma donna. Mais terrain na yen nɔ n t'a ma se k'a tigi kelen de dɔn bɔgɔlan belebeleba dɔ la a n'a sɛgɛ. Donc ouais sporteur. Voilà bɔgɔlan bɛ ka don da la cogo min na. An b'a ɲini gouvernement fɛ chinois kana u sen don bɔgɔlan dilanni na u ka sabali. K'o to an ka mɔgɔw bolo olu k'o dilan parce que an y'a ye muso fɛn fɛn tun bɛ npogotigini baden ta baara la. Ka gala don chinois nana ni namuguni ni Facebook ye bazɛnw dolen bɛ na u tɛ ko u tɛ don gala la ni tila dɔrɔn i b'a bɔ ka gulon muso ninnu u bɔra gala la u chinois y'u sen don a la ka muso ninnu sen bɔ a la. Non mɔgɔ caman ka baara kɔni tiɲɛna a sababu la. Fini gosilaw. I bɛ fini gosilaw yɛrɛ ye tuguni. Non c'est rare ni a tilan bɛɛ donna Telimani bolo la. Donc olu bɛɛ kɛra a bɛɛ binna quoi donc ni fɛn kura bɛ don an fɛ yen an k'a lajɛ ni hakili ye a kana na an ka jamana ka baarada tiɲɛ. N b'a misali dɔ d'i ma. Misi dɔ bɛ Japon tellement que misi in sogo a da ka gɛlɛ nafa b'a la Japon nana mun de ye a ko ka interdit ko misi ɲɛnaman tɛ bɔ Japon walasa mɔgɔw kana na taa ni misi ɲɛnaman in kɔ kan ka taa a si suguya wɛrɛ dilan donc bɛɛ misi diɲɛ fan bɛɛ misi in bɛ Japon dɔrɔn de ko guawu ye guawu ko de misi sugu dɔ de don a bɛ Japon dɔrɔn de jamais a ɲɛnaman tɛ bɔ Japon interdit. A ti feere aji a sogo de bɛ bɔ n'o tɛ a yɛrɛ tɛ bɔ i ɲɛ b'a la ten de don donc ni fɛn fɛn bɛ ko y'an ka culture ye an de kan ka to k'o valoriser dɔrɔn tubabuw bɛ nata an na ten de u b'o san i m'a ye e bɛ jɔn de k'a yɛrɛ disi gosi ko Sule maliyɛn b'ale bolo ko Sule marocain i y'a ye veste italien i ɲɛ b'a la donc an fana ka bɔgɔlan dɛ an k'o don ba la ten de don a bɛ se ka modifier cogo la min ka ɲi ka tɛmɛ hali nin kan a y'a da an ka styliste ma dɔrɔn u bɛ style kuraw bɔ a la ka design kuraw bɔ a la ka dessinw kɛ symétrique k'a ɲɛ très bien tout à fait n t'a dɔn n'an bɛ ɲɔgɔn faamuya donc a bɛ taa ten de mais n'an y'a to ni chinois y'u sen don nin fana na o y'o fana bannen pewu ça c'est sûr o bɛ bin n t'a dɔn n'an bɛ ɲɔgɔn ye voilà donc an ka équipe nationale ko la ni min yɛrɛ la tile fila in na nin ɲɛna kosɛbɛ an tila k'a ye médiaw bɛ yen olu bɛ balontan kunnafoniw f'u bɛ joueurs invité ka taa kuma n'u ye i b'a ye u b'a bɛɛ kɛ bamanankan de la. Non journaliste taara mɛnɛ journaliste taara yɛrɛ de. U b'a yira ko in bɛ ka fanga sɔrɔ n t'a dɔn n'an bɛ ɲɔgɔn ye mais n'i bɛ Mali télé lajɛ olu b'a labɔ ka na tubabukan de la. Munna an tubabu de ya halisa olu b'o système de kɔnɔ halisa u b'o de kɔnɔ o ko in kan ka falen de u ye Togo chaîne dɔw ta ci ma o bɛ Togo de don Togo chaîne dɔ de don a bɛ kan bɔ wɔlɔfɔkan na a b'a bɔ ewe la a b'a bɔ bamanankan na a b'a bɔ français la a b'a bɔ anglais la i bɛ kan min mɛn i b'o de ta bon an ta fana tun kan ka se ka kɛ ten tout à fait o de tun kan ka kɛ diɲɛ in bɛ taa ten cogo de la mais n'a fɔra k'anw bɛɛ b'an yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ koli vivant ye dɔrɔn ka fara faransi kan ye mais jagoya dɔ bɛ balo an na jagoya don n t'a dɔn n'an bɛ ɲɔgɔn faamuya voilà et puis an b'a ɲini an ka égliw fɛ tiɲɛ na u ka sabali quoi n'an ka géreux ni journalistes y'u ɲininka u ka journalistes ninnu corriger u kana kuma ni journalistes ye tubabukan na parce que tubabuw t'u k'u lamɛn u ka kuma n'an ka kan na an ye mun de misali ta an bɛ mɔgɔ fɛn fɛn diɲɛ kɔnɔ ko vedette don hali n'a bɛ bɔ tubabula dugu fitinin dɔ de la n'a bɛ kuma a bɛ kuma ni o dugu fitinin ka kan de walasa o dugu ka dɔn. Tout à fait tout à fait. mais n'an ka géreux bɛ ka kuma san français la a bɛ kɛ i n'a fɔ ninnu ye français de i y'a ye e ye Messi ye ka kuma Europe ka kan dɔ la non Messi bɛ kuma Argentine de la a bɛ fɛ ka Argentine de yira diɲɛ na a ka di bɛɛ y'i faso ka ye a ka di bɛɛ y'i faso ka dɔn mais farafin dɔrɔn de b'a faso dogo farafin dɔrɔn de b'a faso dogo diɲɛ kɔnɔ maa si t'a kɛ ni farafin tɛ ne de y'o fana f'i ye bi a jateminɛ farafin président b'a faso dogo farafin joueur b'a faso dogo farafina mɔgɔ kalannen b'a faso dogo a artistes olu de ka fisa kosɛbɛ kosɛbɛ olu b'u faso yira bɛɛ ye Sidiki ta ye a tora concert la a yɛrɛ ye Mali drapeau de tun b'a bolo ka yaala n t'a dɔn n'an bɛ ɲɔgɔn ye ka tila ka taa dɔnkili da bamanankan wala a y'a faso yira tout à fait
mais donc nanga jeru be kuma ala sa ay Mali yira ay mani malien oui Ibra tu me kuma u ka kan de la ama son ka kuma français la Paris Neymar be kuma u ka kan de la u bo de mais wa ka dugu be don tende ne ma fie ngo U17 min to me ka ke Indonésie ngo Indonésie école so la malien den do be oui effectivement ku ya genga bo classe kono ka ka ta fa fae ko chaque vendredi ko Indonésien buga culture finde do présent fara dugu de nga ala Indonésie fini do ne bolo ndar na minoy ko donc ku ga Mali mayo do petit na ka na classe kono ko la atonyo mena don ni jamana do o ko fait Malien do sigile me Luxembourg olu konema ko no lu tara nu deunye école la no lu luxembourgeois fu deunye maître yere ba fu ko no ka ya ka kanfo au deunye au ka so ko parce na o deun bora au seko tala o na Luxembourg ka kande me parce que o fo kare ko fo golla ouais mais nous beso ay au ka kanfo uye ou ka au don ou ka au sundon to ka bu yere abe na fo sisa Jackmani be ka fali dege duntala anta tenesan chomano wane amnu kanga jien ira tubabu la ko on de berceau de l'humanité tubabu era de ka jien ira on na sisa o te Jackmani e ka fali dege duntala oui mene o la ko ni jege mogo mine badala bamba kanga tiga ere la ko donc farafun kanga tiga farafun ere kanga bawere oui ane kanga culture ira tubabu la mais tubabu de be ka culture ira ona farafina de tunye puissance militaire e jien kono folo la égyptien nunga wakati mais bi ala jebi farafina de bolo jamais jien pampe fait équipement demandé là ça mugan doni Pythagore yore ke kana mathématique kalan farafina mais bi mathématique doctorat te soro farafina fikata tubabu la o la ne afia ndono la ngameta balani fo fana doctorat ni tubabu la oui daro na menyo non menyo yeah donc en culture tubabu betano e ko to moderniser ko nye katlanga na donc me ka la chinois ka tele la ya am pa ba fo ande andom so ya na krom so kunu bu sigi kuku ka finu fra nyon kan ja chinois ke me ka o fin de daile muso ka nga sigi chogodi che ka nga sigi chogodi wala sa lebu kana bo mais wakat no be ka kala on kun so kono san ama e ko te konya na mai tubabu be mi rauna tele la o te chen do fe wara yituguni o te chen mafie 2013 de Francis Charia sonama ko muso ka pantalon do 2013 muso tu yamoro nte ka jini pantalon do Francis oui mais 2013 de encore Francis Charia sonama ka légaliser muso ka jini pantalon do oui mais o ya soro non on ta o ya do pour ka blesser tien réalité plade oui tukabu nu be fe ku ka akilina kolon ni VIP ke ga dama don kuma yelema o tukabu bolu bolo lu kel no ka pembe soro lo bo ira farafuna mais tukabu minu be ta kalo la e bolu ka émission boto la nga tele la te ay non tukabu minu be moblu ni fe on glan e bolu ka émission boto la nga tele la akara sababu ye imur be encourager cheno culture be encourager cheno anga culture be yelema na dron ka ke dongili dron de sang oui anga arié dongili de ite foy wara ya kono oui bon o arfana o gloné met tukabu ka demor la o reba anga al fin jimi foro ni fobta tukabu de sroy balani foro tukabu no tukabu de ba yoro bela sisa abe ta artisanat tukabu de yala la nga fengono ni fenyuna mi uja wo sangata noy do ya publier ko e jodok me Côte d'Ivoire mo butu dama kashala ni aka dengo geleala ta o jo tunna jakobe Amerique o manga bali mogola Mali musée national minen do matata francia ouais do tra français musée national minen tout ta français kana nuya parce que be yamro yere ba boga duma warkama voilà warkama ora ni faso black warkama wari mbiba no be ba mais faso be toy faso kon metti maintenant ni iko aw fana bike bolo ni ngon tama chéri tout à fait anga fo genou anga faso kanu mais afana korote quand il wal mo fait ouais là qu'elle était Mali ni français tché qu'elle était malien ni français tché ni beta français ta tourisme na français al ne français bien sur ne ta français qu'elle était ni français tché oui ne ko kuka politique min be anongo de mai nga ngode bla mono tanga politique ta ala ya jawla ka tamonga non fa ne ko luta ta jago ala non te nyaw donc malien chi kana fo
bon ben n'i ka faamuyali don dɔw b'a fɔ ko olu ti faransi fɛ a bɛ ta tiɲɛ don ouais o bɛ se ka k'i ka faamuyali kɛ cogo ye mais problème k'a fɔ ko Mali ni Faransi man di k'i tɛ taa Faransi n'i bɛ taa Faransi n'i ka taaɲɛ bɛ yen nɔ taa Maliyɛnw tɛ yen nɔ u ti baara la yen u bɛ baara la yen caman alors voilà donc an ka kanuko bilasiralani ni culture ko minnu ye ninnu ye ko ɲɛnamanba de an b'a ɲini Gérou fana fɛ an b'a ɲini Malidenw fɛ ni Gérou bɛ na u ye coupe sɔrɔ o u ma coupe sɔrɔ o an k'u kunbɛn ka ɲɛ u ye an yira yɔrɔ dɔ la a bɛ i n'a fɔ Siya ka film na u ye Kaya Maga minɛ k'u bɛ Kaya Maga tɛgɛ siri wa k'an ne ko k'u kana tɛgɛ siri k'a kɛra don dɔ masa ye o de la a fɔra ko bonya bɛ Mande masigi bɛ Mande donc Aigle ye maillot ɲigi faso ye hali n'a danna kunu ballon dɔrɔn ma bɛɛ ye kunu ballon ye n'u bɛ segin an ka t'u kunbɛn tout à fait n t'a dɔn n'an bɛ ɲɔgɔn non an bɛ ɲɔgɔn faamu voilà mais n'an y'u labila an bɛ tɔw y'u ta ye o kɔni n'o de siga foyi ko Ala ka dugu an ye Ala ka dugu an ka du ye Ala ka dugu an ka jamana ye Ala ka dugu an ne jugu ye k'o la ko ɲɔgɔn fɛ k'an bɛ diɲɛ jabɔ may God bless my enemy may God bless my family may God bless me and together we enjoy the feat yeah voilà donc n'an bɛ dugawu don an ka dugawu don bɛɛ ye parce que ko ɲɛnama bɛ dɛmɛ cogo min na ko ɲɛnamankɛla bɛ dɛmɛ ko kolonkɛla bɛ dɛmɛ ko ɲɛnamakɛla bɛ dɛmɛ a bɛ baara min na a ka continuer ko kolonkɛla bɛ dɛmɛ a bɛ baara min na a ka b'o la donc a bɛɛ ye dɛmɛ de ye an bɛ dɛmɛ ɲini Ala yɔrɔ an k'an cɛsiri Ala ka dɛmɛ bɛ na donc ni bakuruba fila de tun bɛ yen k'a dayɛlɛ fasodenw ye o la sisan an b'a essayer n'a sɔrɔ ni kumakan laban dɔ b'i bolo bien ni folikan laban dɔ b'i bolo sɔnni dɔgɔkun wɛrɛ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan barodakun wɛrɛ la tuguni voilà kumakan laban min bɛ yen an bɛ bɛɛ fɔ mɔgɔ minnu bɛ ɲɛfɔliw kɛ TikTok kan ka langue nationale la dugukolo feere cogo n yɛrɛ bɔra dɔ ka anglais fɛn kan ko Jabate muso m'a fɔ kosɛbɛ u ye anglais ɲɛfɔ bamanankan na donc mɔgɔw bɛ se ka anglais mɛn ka sɔrɔ i ma français kalan c'est siɲɛ dɔ la anglais maître dɔ ko voyagekɛla dɔ ma ko n'o tɛ français mɛn k'o ka gɛlɛn u ka kalan anglais la arabu dun bɛ anglais kalan ka sɔrɔ u ma français kɛ chinois bɛ anglais kalan ka sɔrɔ français tɛ irisiw b'a kalan ka sɔrɔ français tɛ munna anw tɛ se ka kalan ka sɔrɔ an ma kalan ka sɔrɔ français tɛ o kɔrɔ de an bɛ fɛ ka fɛn min ta an tun ma an hakili don a la an y'a ta cogo min na an tun bɛ fɛ k'a kɛ ten de ni fini kura dir'i ma 50 n'i y'a minɛ i b'i ka gari don a la n'a tigi ko n ka fini segin ma i b'i ka gari bɔ a la o kɔrɔ ye mun ye n'i ye fɛn fɛn ta i hakilina ta fara a kan fo k'a dan bɔ Ala ko la hali siyansi n'i ye siyansi ta n'i m'i hakilina ta fara siyansi kan i tɛ se k'a labaara f'i k'i hakilina ta fara a kan diyagoya parce que siyansi ye diɲɛ ko de tile min bɛ yan nɔ an bɛ tile ye cogo min na sini t'a ye ten ni chinois ye tile kalan ɲini k'a dɔn olu bɛ tile ye cogo min na u b'o fara o kalan in kan o bɛ kɛ fɛn wɛrɛ ye oui tout à fait n t'a dɔn n'an bɛ ɲɔgɔn faamu donc diɲɛ bɛ taa ten de donc k'a fɔ maliyɛn bɛɛ ye u ka Mali kura taasira fana lamɛn k'a dɔn ministre ninnu ka baara ye min ye baara minnu kɛra baara minnu bɛ sen na baara minnu bɛna kɛ tuguni donc an k'olu dɔn donc mɔgɔw k'olu jaw partager kosɛbɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo o de bɛ an ka kanko lataa ɲɛ kosɛbɛ voilà ok ni Ala sɔnna Dɛmɛ TV jabaranin filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan minnu bɛ k'an lajɛ ani minnu bɛ tila k'an lajɛ n y'a fɔ cogoya min na dɔgɔkun ani Assis Traoré bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an ka jamukan na n'an ma wele Dɛmɛ TV ka walanbulu an bɛ se ka kalanw kɛ cogoya min na bamanankan na en même temps kunnafoni minnu fana bɛ yen an bɛ se k'an da mɔgɔ u la cogoya min na aw yɛrɛ bɛɛ bɔra ka a lajɛ sisan an ye bakuruba fila ta pour que an ka se ka walawalali k'o la aw ka se k'o faamuya cogoya min na n b'a yira la fana an ka bɔlɔlɔsiraw bɛ yen i n'a fɔ Facebook Dɛmɛ TV YouTube Dɛmɛ TV TikTok Instagram n'i y'o taper dɔrɔn i b'an ka jamukan nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔ kuma bɛɛ lajɛlen na k'a yira la o kɛkun ye pour que aw bɛ Mali kɔnɔ bien Mali kɔ kan aw bɛ se ka bɔ nin bɛɛ lajɛlen kalama cogoya min na baara in bɛɛ lajɛlen kun kɔlɔsilen don an ka ɲɛma fɛ n'o Dirisa Jalo ka wagati suma ka d'a ma Lazini Sisoko aw ka se ka ne ni Aziz kumakan ni jaa ninnu sɔrɔ o kɛra Siyaka Tarawele fɛ ne b'a fɔ Ala k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ Dɛmɛ TV ka jabaraninw sanfɛ